TikTok kan bi malien de be hali munun be porno tourner malien be TikTok kan bi hali munun be porno tourner mais chukuli ta jifa chorno ate ya iba kuma kan soro ye iba fɛnw kɛ groupe bu bolo groupe munun na bu permettre ka musow nu cɛw ku ɲɛ yira ɲɔgɔnna u yɛrɛ be live sigi ibu ye live kɔnɔna la u be kuma kan do fo kuma kan munun bi dabali ban chorno cɛ ni musoya kuma u b'a fɔ live kɔnɔ bɛɛ b'a lamɛn o tɛ dabali banko yan o ye malien danbe o ye malien tagabolo ye an ka arnaque ko yɛrɛ boye chorno o wale munun be ka kɛ o be na mun de ça va apporter quoi à notre société a be mun de nanga ɲanama ye a be mun de di anw ma an ka siniɲɛsigi ye jumɛn ye kana arnaque faro kan ka taa chantage kɛ mɔgɔw la walasa ka se ka fɛn sɔrɔ mɔgɔw la fɛn bɛ sɔrɔ ten de wallahi ni bolo funna a bɛ da tigi de kun ne b'an ka autorités de interpeller k'an ka autorités interpeller wale munun n'a bɛ ka sabati ni réseau chorno mɔgɔw u bɛ se ka TikTok yɛrɛ interdit Mali kɔnɔ ça fait rien vraiment maro men kuma kan fa tna ja mɔgɔ ye mais n b'a fɔ bi n b'a fɔ n da camancɛ la TikTok yɛrɛ kan ka interdit Mali kɔnɔ parce que ka sababuya kɛ wale minnu bɛ ka k'a kan n b'a dɔn an balimaw dɔw bɛ olu b'u ka feerew n'u ka fɛn kɛ u bɛ fɛn sɔrɔ a la je suis d'accord mais au-delà de ça wale minnu bɛ yen n'a cɛ ka jugu wale minnu bɛ yen ni a bɛ se k'an ka siniɲɛsigi a n'an ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi k'a dɔn galama na cɔrɔ n'o wale cayara ni nafa sɔrɔ ye a kan ka datugu bi n'i ye TikTok ta o de bɛ yen o de bɛ yen kumakan jugu de bɛ fɔ yen nɛniw de bɛ fɔ yen banɛniw de bɛ kɛ yen fanɛniw de bɛ kɛ yen i commandé mɔgɔ dɔw u bɛ t'i photo ta